ta preuve blabla ko umu ni ne kama ne bi on bi ki kele ay bonay Pourquoi être un cow-boy solitaire alors qu'ensemble kala de be ay bon preuve de ko de kama ka be ka kele ken feke aw tesi che ala e mo mi glanga sanu ya mo tesi ko no ko ne ya ka aw yidi aw sona ne ya ka aw yidi wa o ma sona ya ka aw yidi wa oronya minange ne ya data wala de wa fulla haraw teni sorula ne de beti na bena mi ma ne betini na ma be mi ma ne betini wani kelebere be wuli zenge abe wuli ko awdi depa yen nyogon donge a fenfe wuli la abora awdi la wa be bawla dongolo di ate bonela ne de mfani mbadi ne horongali mo ko te seka badi awo ne couleur de bleu baby da sa wole fo awo ayaw tanake nga image o dorone fora ala te bingali kala sogo fe moko min kadine ne bo de fe moko min ne ja ne bo de ke quelqu'un dont tu t'en fous tu n'utilises pas son vidéo en fait c'est moi qui m'en fous de vous parce que je touche à rien de vous ne be sonne bla parce que universel lobé be de kama ne te mako ka image lo ouais ni nyumante jugumante o ne be image minu bla o be de medeke qui a pris mon image? Et tu as Aïcha Kone ka compte kono. Va tout ta truc que nga compte kono. Yana nebe kele nguferi. Et tu as Aïcha Kone ni Lolita ni kinde ku. Itna don sa minu menga image lay. Nebe ko ga nkune fe. Nete ko ga nkufere. Ni ene ka ko ke ku debe. Ta Lolita fe ka ta kinde fe ka ta Aïcha Kone fe. Clef la na nuka sari o mbala ira de no bingini baka de te sura ka no fonye te sura ka ni dawa ya. Abi boka na kuma de ka sura utanya do. Mara emingo faut être sene mani mara de bo nyana boy. Ya famille Moussa Diarra. Ça c'est vous et Mara là-bas, c'est votre problème. Ah oui, on a no de prochaine prochaine nyenda do la ofena majawi. Ndato la. Oni Mara e jega domina ne kunteo. Ya fa moi, c'est vous et Mara là-bas. Aw de ko konda kana do tala. O la ndati do aw tala. Nyenda do minu tala de. Olu ma fo ko ngana nanda do tala. Na ko ma fo ne kana nanda do tala de. Aw ta nge ne ma fena nyefo. Ama famia. Aw de ko ngana nda do ka kula. Ok man aw be kuma ka wera ce soir. Ah? Aw be kuma ka wera ce soir. Ndata la parce que aw de ko nda kana do ala. C'est pas vous qui a dit que aw to la ko fi mana jema. Ko ne kana nda do ala wa. Tara aw de mo fo. Ba il faut savoir. Ara de ya fo o mu balaira ante fe ki dai anga kula. Oni ko ya aw soro. Ni ne dama dola. Aye mo wera soro o malien de ne ko ngode tate bema aw che sirkune no fe. Ko parce que on be kala non be kala o mesenema aw de ko ne kana ndalo aw talo. Problème be ni. Aw de ko ne kana figi dakala janta ka boko ko bela. Ne ndado mete ko mina odona o te fan ko yede. O ye imen ko di. La petite je l'apprécie ni ko ya soro ko yen soro. O de la ndado na o yoro la. Mi mo ni mara cho yo ni mara kungudi yo ni mara de bo nyana bo. Do mina mara na te gringri na misara law. Abora dum na misara law mara e mi foko. Faut te senema. Vous partez régler ça avec Mara là-bas. Parce que de connaît da kanado on ni moche. Anyuma fara juma abito nyana body. Abaka na baka nema. Ah rebe kuma ka wera ce soir. Aw de konga na ndado ala. Awo aw ka réclamation tiara donala soma mboranya video ke. Ngobi ka fon dama do karsa ni karsa utala. Ni ne kama ndate do ala. O fena ma be o ma opma na munebe. Munebe. Il faut savoir hein. Il faut savoir. Ah oh. Ne be nyere do ne umu ne be nyere do ere di. Aw ko ne kana ndado tala minu ko ne be se kan ndado tala ne be ndado lutala. Ne dabe maramba tala parce que dubulu ma fo ne kana ndado lu ko kula. Naka konyuma mun kera ne bi boka apprécier. Ça fait ka konyuma manaka ne dabe malien be ka kula. Ndabe malien de be ka kula. Ndabe malien be ka filmuna. Mais aw ta nya yira de ngon datala. Parce que vous demandez un fait. Voilà. Aw de ko ngana ndado ala. Mais mo ko munu ba ka je kono no lu nun kadi meta lu ka live la. No lu be mo ya ka mi baroke. Mais aw to la ko réseaux sociaux la ma ne dati do ala. Nta dai donc liger. Voilà. Abana. Awo. Ah, Moussa Diarra ebe pardon que me fait. Aw ni ne ku ami ne ma pardon demander o kuma na ebe fe ne ga la russie de jinga dauma
Hein? Ne tu affronter. Ne te sais où affronter na auto ma doala. Aya faut ka dabla doron. Ou ba ka je de kono ou vient ko ba ka je kono ko tu ka kele ne fait. C'est simple. Nous manya ko ou ka taka ou ka umu kele ke peur de quoi? Ne te sera mo nyere ne na nkangare da. Ne te sera mo nyere. Comme au débat da ko ne be sera awdu nye no yiro la ko sen ne te sera mo nyere. Masram fani banya mina sera resources mana mana mo dinye. Ne ba fo yere di kama. Ne te ne te sera kele de. Mi be sera kele o tene. Kasira me sera mo nye. Et resources kele. Aïe, ante soro nyebli. No do anyo kedi. Voilà. Vous n'avez pas besoin de moi, alors laissez mon image tranquille. Madame Keita. C'est tout. Ne m'a pas besoin de me prendre la couille. Ni moko kera flay o bene flow wasara. Naunte jamata bolo. Oye jamanyina de ko ne te jamako. Moko te jamala. Jama ma fa donena. Ne wolo la tokotigidi. Ima ya uti saka neka image bla parce que visibilité de bala. Awo, ale to raconte leke. Ni umu bala ra kulo te minote yi. Awo, ale le visibilité ba dendi. O la photo te toi. Parce que no umu bala mo nyana ko nyana ma de do. O be na flay. Ayon kungolo jigi au ka voilà c'est tout voilà ayon kungolo jigi voilà je vais pas voilà nte fe ka kungolo ye mo ga mana kula au tara ko minu tara yafa delike minu tara yafa deli ni fonke oluka na tablette be minta parce que au ta famia o video minta mfa video temba video tem photo be munina ala au te se ka fam mena ira ola abena mfamia mfa video de temba ka video de ten te fait comme photo de yala c'est tout mfa video temba ka video ten te fait comme photo de yala voilà ayem photo ba ka fauna c'est pas compliqué ni ko mo ga tanaki ga ko ifena ki tanaka tiki aka no konko voilà musoma fengena chema fengena ukana na kala wala wuli parce que ni umu dusu bora atanya na boko aya dabla sara ko ta muson che to bola ka fera ko mana koma obe mana ko ri koma obe mana ko ri fa eta muso to ko chaka bola abe sero kana ko mana ko dam na nini Coucou, salam alaikum, salam alaikum. Coucou, nika akembeni, kwatra berikene ni nika. Sumo ko dugumake, anu tateli la de. Ka botwali ka kata ya fama dari mo fe. Just c'était même pas sincère. Akaba kele ka 10 000 doana, ala repana kana 10 000 doana. Billahi. Donc à la côté de la bon, ne photo be mo nyine ni kokono. Anga ke slame de onye kuma do la kwa. Kuma do la anga ke slame de anga chien photo ni ne photo be mo nyine ni kono. On photo be mo nyine akono. Ay sabali kwa. Ni moko ko fe mandai aya dabla ne photo abe mo ne photo be mo nyine ni na. Photo be mo nyine ala. Ntoko la ko de do. Ne to la ko de do. Ntoko la ko de do. Ni ne to la kuma ya. Coucou. Nta jumene bala. Salam alaikum. Ne ta jumene be ni histoire la. Ne ka mu men histoire kono. Cha saballe. Ala te bingali kala fere. Ne ta jumene histoire kono. Cheno la nga chefo kuma do la sa. Ne ka mu men histoire kono. Nga mu men kono. Ne ta jumene kono. OK. OK, ame boy. Salam alaikum. Ne te baka mo ma raison na quoi. Ame taka boy. Salam alaikum. Ame taka boy raison na quoi. Ni moko be moko la e kuma do la. Ni nga konti falen flene la. Nga nyemu ngala. Nyemu nga kinde fene la. Nkum falen fla nga musaram. Afle. Tu ne sais pas que moi je fais le carré mon job. Je fais le carré mon job.
J'ai plus alors. Ne t'a pas plaisanté. Ayo phénomène. Bon. Abandonné de Bakou. Depuis 2000 aflé. Nibene Kungolodi. Nibene ne Kungolea à Conticono. Nibete un Kungolea. Nibene un Kungolo de Yoro. Ok. Bon. Comment elle est mini? Allô? Nintendo ni mi madadini. Awo. Inafigi musoba, inafigi deni, itida banga kumana. Inafigi deni. Itida banga kumana yoro, mo de mizigidi. Ne de mizigidi. Tegiri komunde. Dominao. Nebe na bingini defon. O ya soro e ma ke video nblala yo. Odo ate giringiri mo ma fo ko ne de mizigide. Uyene ereswa. Awo. Ne kala sugu be ke bingi rezon ka. Odo ama fone ma ko ne de mizigide wa be kuma do ko ne de mizigi. Mais ne bingini litika en tant que de musique. Mbora fene domina ngonye de musique di afara ko nga continue ka conseil di en tant que de musique o kuma na mana kante do ala mais te de kuma video la ne de tarakatike na ya tike ko fe ne bi boka kuma ka mo la sensibiliser parce que la petite ne ma yeka bora ko do la nye mi nye o defo c'est mon droit ete mo chier komi ete se ka ne bali ko ne be ndado ko ne ba bonda ko no ko bingini ete se o be janedi mana ko mo ko e banga jokulla ni jokulla do ngo ko metega ya fade bu o mune be fema sisana e de julia na fiki musukoro ban kunu yoro anga kele amaseka laba iti da bwana eskurun jaidi mune jokulu tawbula je akwa jokulla do iti da do tala na fiki musu Allô? Allô? Nintendo ni mi madadini. Toma. Quand vous vexé? Ado magoyo. Mete. Nalo. Tajeti. Umu ala masara. Umu ala masara mola. Vous voyez, c'est. D'après toi, piste. Ni palmarès. Alabe. J'aimerais les fans. Ikika kuke, ika cheka boneka rezona neka kumalili kasi. Tika Den sigide na eban. Kulum so ban sigide na eko. E ka komando li kasi mo ko shidi ma ko lu ko ka dinya nyere ko depuis ala e dienda. E ka komando li kasi mo ko shidi ma bede be ba ima. Wa e de be befren banini. Na fori nyana ke be ne banini ngata ibe daula. Na foli ki bene ki ne bani ni ngata ibe daula ne tarika live ko parce que an to la kuma de ki da on ate gidingidi mo ko to de to la kuma ki da olu to la kuma ate gidingidi mo ko do to la kuma kuma ne da John Jenes ko dogo ne ni Jenes de kuma kala law be ya me ko kala kunta ate gidingidi ko ile on ngata nay an artiste to la kuma de ki e wo nay no o de lan tarika live artiste to la kuma jumene dona ne ni Jenes ko kala kono ya sona ega live fato dinya live ana fajme de cinema mais ni wuli lay ka wulu yan nakaba ni sira an artiste ma o de be nexi ka live ko no yenyo oui i do tout laisse ne fallait a commencer tout comme me fait ko foyer moi je fais quoi en premier à semaine comme vous êtes toujours innocent c'est toujours les gens qui ont commencé en premier je commençais en premier en faisant quoi au semaine qu'est-ce que je fais en premier écris ça ici depuis 2024 moi me ka nudité bla ka compte kono e ko j'ai commencé en premier nie fait mi commencer en premier au fin poigneta nene mo ko te kala amanya fodroni qu'est-ce que j'ai fait en premier au fond e ko fota nie fait mi en premier e ko fait fota mo te baka mo ko ma amble galo te tika ko c'est ça pere fu de be sika ko ke folo ne kunalo ne do folo ne de kunalo no na e ko ke ne be bodoro paraw ne be kele ke nti pere fu yira nti fo yira me ka sontigi ate keble
ba de kune me kini mingere mi no de yira san bon c'est ça non nye mi folo damne e ko fota mfolo e fen mene damne e ko fen fota mfolo e fen damne e ko fen fota ambe bo kinde fe amta lolita fene fe mfolo e fen damne o fen fota fen mi mfolo ya damne e ko fen to fonyeta c'est que j'ai commencé en premier ici là il faut me dire a fen foge ele ma fo ko mfolo ya damne mfolo e fen damne o fen fo quel côté où ne folo FM que fogne qu'est-ce que je fais en premier au écrit ne femme que en premier c'est bien fogne na manya ini muso jena jela na furu sarakata ke kene to akuna mfolo FM damine au fin fogne tantone ba nyere te ga lega compter pour ta kunu hier je l'avais le compte ici mfolo FM que a faire sebe a sebe mfolo minke nete réseaux sociaux na ante oulible no mo no fait machin mona mana karari kono Lolita dont le corps a atteint une maturité troublante ne se joue anto keble na me ko kesano amina ni a perevulamani a fenamadi tu as affiché et insulté toi tu viens de jouer la preuve kinde ne ma affiché ka ne follow de ite foi kala mala a follow de tara video ne ma preuve jere a follow de tara video ke a follow de tara video ke anana baga manga compte de connaître awo anana nsoro nga kele de la kana commentaire ke kaneni o capture be mbolia ne fene ya blé parce que ni jena de kube kele la kasrate c'est pas son problème a kasrate kele yi anana de kuma beredo depuis kinde be neni kinde kele la kele fenfela bigini go kele taw jena ko kele do nen jena ka kele ta sala anani sendo la kuma be abile de be wulita na neni mo mi kele la be boka ka kele personnel ke ko jena ko taw awo o kuma na mba bani ni alishini ngene ke na nana ne soronga kelele ya kana mana ka sebe nga commentaire la mba fene ni minga boni bay nya wule nga konti kono anti baneni kelele la bado ko san bado ya ha ne baka ni na leka na nana mi sebe ya ofia anana mi sebe ya ofia ni mo e denda mo ka koro pour kana na denda nega ni nana fo mo ma ka na figide ye jonne ah innocent j'ai amblé ngui aw jote kele fu ila rezuka mo bo tuni abi mo yi ka baga mo ma ka kele keke na wire tento no tigi bora kele la sanno ko be kele fe o te horoyi o e dambetaye on savait bien que tu vas recommencer à insulter bingini ici encore alors que do be molo balala o nyogu la o te kuma pourquoi kini ebe aki e ba ko sanne ba yakini ta mère est mieux que ma mère. Tu viens insulter ma mère dans mon lait, pourquoi? Il n'a pas nafiga que kelem mi era no feno no ka kelema ba. Ni ko wera nyina taw. Kela so la jene mi no fene ni jene ma ja. E bita la evu sigida video bladam nene kamuna ke to jo ko parce que ko ne de keleli ka de no ne keleli ka de ne fene keleli ma no konde. Ah oui, ne keleli ma no konde. Aha. Ne keleli ma no konde. Ni ene keleli damne ano ne tek mi fe folo de ne bible ebe video ke kataya koma o jobe ko bela amina la je zeinta o ni ne John Jobala voilà natina kuma de ntina kuma o fe ngasirate mena o sigile no te akwa akele kirikaraki et réseaux sociaux atene balo atene ferebo ne ka continue monétiser warmine kama mo fanu banenina no minga visibilité bana obina ko umbalaira problème tala ale m'afficher ntena mo jabi ntena keleke ninye dorone domina no bigini fani mi yenga video mi tigele colère do kono akana na foko umu ya deli ko damnere o don aba o nyashini mo sabayi mafolo parce que okoro ko desara o sabala o de nana no ni fiesco parce que nete se ka ndanga sokono nana ka basa fakalo lo jobe kulenge kene musokoro balanti jenay ntunya sala dongodo kata video bla ka sebenenge kam faneni kam baneni kam somo doya ko koroko ne baneni edu ne folo nana adamne sanne ke baneni comme e ko ka ajo de bala ameta duguma kinde ka continuer mini pas pour exhiber ses longues jambes devant comme e be ka jo nyini ngadama ya on va aller fouiller dans son compte
N'est pas mais mauvaise erreur. Moi je dirais pas dans mauvaise erreur. On connaît. Makono. Elle était à défendre. Ni ne wulile mɔgɔ nɔfɛ o kɔrɔ de ko kɛlɛ don k'i tɛ jo sɔrɔ quoi. Moi je suis comme ça. Ne wulili i nɔfɛ o kɛlɛ to i tɛ jo sɔrɔ o kɛlɛ la. Y'a mɛn? Ne wulili i nɔfɛ kana kɛlɛ kɛ i tɛ jo sɔrɔ a la. Parce que ne bɛ mɛn de ka mɔgɔ bila i k'a kɛ quoi. Voilà ni ne ɲɛsi ma don o don kana na a ɲɛɲini ma i tɛ jo sɔrɔ. Comme e bɛ k'a dilan dilan an bɛna ɲɛnabɔ san ka di ɲɔgɔn ma. E ti a dilan de la. Ayo. Maï depuis à Bobo, au Cabo, Maï la fleur, la grande sœur Maï depuis à Bobo, au Cabo, et la grande sœur Sapé à Mané. La vie c'est comme ça, papa. Maman, oui, sogoma c'est refiro kon bashitila au bi. Pardon, pose-moi comme maman Ikika. Iki m'appelle papa. Ikika koke. Allô. Ni video gara kala ni me kinde de. Ni video be kinde de ga konti kono kinde ga avocat. Ça c'était en quelle année? Ni video ni ba le de ga konti kono ça c'était en 2024. 2024 fina ne kunya ba ni ne ma fo ngoni te se ka mo mi kala ikana no ko mo mi ni dite blawo na yi kabila nenu ajote ya. On est une nudité de kinde ka konti konana en 2014 en 2024 là salo sankele avec un ekele bidene a bande no de mabea mo mi tara nudité bla I corni ni flakinde de ni me kinde de ni balé de combien d'années avec quelqu'un fait madeli ka tiga kala avec la kana commentaire la kana mulu bala ka ba foko be joni ni ngado ma be joni obe faka mu joni ni ngadini ma abe na mu joni ni ngadini ma c'est quand j'ai insulté Bingini elle s'appelle Bingini wa afa to Bingi wa ba to Bingi bomba fieni ya soro ni Bingini makele